Sirifula Jakan filɛbagaw foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ lase aw bɛɛ ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ ni ka Sirifula Jakan k'ale filɛ an b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban ka to a ma aw b'a a dɔn ka ban k'a fɔ nin ye laada ye dɔgɔkun o dɔgɔkun walima nin tumaw fɛ aw bɛ sigi aw ka Jakanw kɛrɛfɛla la ka nko laseli filɛ an filɛ o de kɛnɛ kan foli kɔfɛ aw kelen-kelenna bɛɛ an b'a fɔ ko bi an ye wele bila an ka karamɔgɔ ma tuguni ni o tɛ mɔgɔ dogolen nin kɛnɛ in kan karamɔgɔ Mahamudu Banba an b'a fɔ a ma k'a ni jɔ karamɔgɔ ni jɔ Ala jɔ sabati ka to a ma ayiwa a b'a kalama k'a fɔ jɛmukan ye dɔnniya ye kɛnɛ de min bɛ tali kɛ an ka farafinna laadalako la an ka farafinna dɔnniyaw olu kɔrɔbalen ko kan nko sindilen o kɛra o maraminɛ na sɔrɔlen o kama an bɛ fɛn o fɛn fɔ fɔlɔ an bɛ an ka dɔnniya ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ nko dɔnniya kɔnɔ min sindira an karamɔgɔ Kante Sulemana fɛ karamɔgɔ Mahamudu Banba mɔgɔ o mɔgɔ ye nko ko kuma mɛn walima minnu bɛ nko ko dɔn walima minnu y'a kalandenw ye walima minnu yɛrɛ y'a karamɔgɔ ye u bɛɛ b'a kalama k'a fɔ diɲɛ kana la e karamɔgɔ Mahamudu Banba ye nko kalanden fɔlɔ dɔ ye Mali la yala e ye nko fɔlɔ de ye wa walima i ye Kante Sulemana fɔlɔ ye ayiwa Ala ka ni sababa bɛn an bɛ Ala fo fɔlɔ ka Sirifula tele fo a ka yɛrɛtigiya sinsinni na ne tɔgɔ de ye Mahamudu Banba nka u bɛ n wele ko karamɔgɔ Banba ne fa tɔgɔ de ye ko Sori Banba nko sɛbɛnni ni diɲɛ ko bɛɛ y'a sababu de ye ne ye nko mɛn ka kɔn karamɔgɔ Sulemana nali ɲɛ sabu anw tun ye Union culturelle musulman tɔndenw de ye o tun ye tɔnba ye yan misira karamɔgɔw mɔgɔ 4 tun ye tɔn min ɲɛmɔgɔ ye bon an ye kalandenya o kɛ ne ye kalandenya kɛ Timusa mara la Ɲindori ka na Ɲimina ka na Tuba an bɔlen kɔ o bɛɛ la sa an tun bɛ arabukan de ɲini an nana Marisa Farankɔrɔ bolo o karamɔgɔw fɛ an karamɔgɔ de tɔgɔ ye ko Muhamadu Fodi Keyita yadɔ olu mɔgɔ 4 de nana ka bɔ misira fɛ Muhamadu Sanusi ani Muhamadu Lamine ani Muhamadu Fodi ani Layi Kamine olu misira karamɔgɔ mɔgɔ 4 nana ni arabukalan daminɛna an taara kɛ olu ka supporter baw ye o tun b'an kalan arabukan in na ka fara an ye minni kalan an yɛrɛ fɛ kitabu ni fɛnw na an tor'o kalanyɔrɔ de la cɛ dɔ nana an sɔrɔ don dɔ cɛ in tɔgɔ ko Siriki Janɛ Siriki Janɛ ni a bɛ bɔ Bate Nafaji Laginɛ kɔnɔ nko livre fɔlɔ tun b'ale bolo an karamɔgɔ n'o ye Mamadu Fode ye o nana livre in minɛ ka kalanni daminɛ an yɛrɛ nana an jɔ k'a lajɛ bawo n'i ye ko kura ye i bɛna lajɛ de an jɔra k'a lajɛ an ma deli ka sɛbɛnni in ye fɔlɔ Mamadu Fode ko an ma a ko nin ye farafin sɛbɛnni de ye ko farafin yɛrɛ ka kan k'i jija ka nin fɛn in labato mun kosɔn a bɛ se ka laɲɛ ko an ka mɔgɔ dɔ de ye nin dilan k'a tɔgɔ ko Sulemana Kante k'a bɛ bɔ Kankan dugu dɔ bɛ Kankan kɛrɛfɛ ko Simangoyi k'a ka dugu ye karamɔgɔba min tun bɛ yen k'o den de y'a ye ayiwa an kɔni nana an bɛ a ɲininka a nana laban ka kuma laban k'an ladi k'a fɔ an ma ko nin ko an ka kan k'an jija ko ka nin kalan de a ma dan o ma komi ne tun bɛ jama min cɛ ma a don cɛkɔrɔba dɔ b'an bolo k'a fɔ Alaji Sama Hajara u b'a fɔ cɛ ma ko Mao o fa Alaji Sama Hajara o de tun ye an ka ɲɛmɔgɔ ye o don ale ka kɔrɔ n'an bɛɛ ye a don ale si bɛ san 70 ni dɔ bɔ peut-être ne tɛ tɛmɛ san 30 kan mais fɛn min ye arabu in dɔnni ye ne fana tun bɛ olu ɲɛ a ye kuma adresse na k'a fɔ Mahamudu kan k'i jija ka nin fɛn in ɲɛɲini nin ye fɛnba ye kosɛbɛ bon i dalen bɛ mɔgɔ min na n'o y'i ladi ni fɛn min ye o tɛ bɔ i kɔnɔ nko yɛrɛ min bolo ko Siriki Janɛ ale ye ne kalan alphabet minnu b'a bolo a ye n kalan o la ale fana tun tɛ dɔwɛrɛ dɔn o kɔ ale y'o ɲɛfɔ ne ye ale sera a danyɔrɔ ale y'a jɔ ten ne kɔni tora ten n yɛrɛ sɛbɛnni dɔ bɛ n bolo an ka tɔɲɔgɔn dɔ bɛ yen ko Nani Kaba Jakite o y'an ka cɛkɔrɔba dɔ ye ayiwa Ala ma hinɛ la o fana tun mana taa Kanga ka taa namasaw ta ka na a bɛ dɔ kalan Kanga ye n'a nara a bɛ ne kalan o la ale ka taa ka se o kɔnɔ i b'a dɔn juraw ka ko y'a danna ko ye jura mana na ni marchandise n'a ma san a nisɔngoyalen don n'a banna sa la a bɛ taa dɔwɛrɛ ɲini c'est que o kalan in kɛra komi sen kan kalan de sa Nani kɔni tora ka ne kalan ten fo an nana ka na tunu ɲɔgɔn na ayiwa nko kɔni karamɔgɔ ka fɔ n ye kosɔn komi n y'a f'i ye n'i dalen don mɔgɔ min na n'o y'i ladi ko min na o bɛ k'i sɛbɛ ye ne ye nko ko sɛbɛ kɛ n sɛbɛ ye kabini o waati la nka mɔgɔ tun tɛ yen min bɛ n kalan
an taar'o la fo ne labanna ka taa Côte d'Ivoire n yɛrɛ ka jate la ni sera Côte d'Ivoire peut-être n bɛna ko kalandenw ye nka ne ka munumunu bɛɛ kɛ n ma se ka n ko kalannen kelen ye fo n kɔ seginna ka na o kɔni a bɛ komi ko kalan daminɛna an fɛ 1957 de sa ne y'a daminɛ 1957 bon o de kɛra a daminɛlen de fɛ sa an b'o jate ko 57 n taara Côte d'Ivoire ka na wala k'o kɔfɛ 1977 karamɔgɔ Sulemana yɛrɛ nana Bamakɔ yan Bamakɔ yɛrɛ tɛ de a nana Badalabu yɛrɛ tɛ koyi a nana anw ka so kɔfɛ i kɔrɔ ka jigi ye bon anw ye Bambaw de ye an sanakun ye Jaabiw ye jaabikɛ dɔ bɛ yen ko Bunafana Jaabi a nana jigin o ka so bon a terikɛ de tun b'o ka du kɔnɔ a nana ye kuma cayara kosɛbɛ hali diinɛ fila mɔgɔw taara wele ka na kuma caman kɛ kan kan a kumana fo papiye ɲɛ 20 kɔ kan kan mais ɲɛfɔli in na a ma maga n ko sɛbɛnni la dɛ a ye kan de kibaruya fɔ fo nana ɲininka tuma min ko yala an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na ko yala Laginɛ Sékou Touré fana ka mɔgɔw bɛ kan sɛbɛ latin na k'i b'o de kan wa i b'i ta de kan a ko ko n bɛ n ta de kan ne n'u kɔni bɛ baara kɛ n b'u dɛmɛ mais n bɛ n ta de kan sabu n dalen o de la olu bɛ min kan n delila k'o kɛ i b'a dɔn fiɲɛtɔya o nabaraya olu de ɲɛna ne ye dɔ k'a bɛɛ la bon n ko sɛbɛ daminɛ cogo yɛrɛ n'i y'a lajɛ ale tun ye arabu kalanna de ye ko sɛbɛnni ko jiginna a kɔnɔ cogo min na tuma dɔ an bɛna sugu in da sugu b'o ɲɛfɔ o jiginna a kɔnɔ a ye sɛbɛnni kɛ arabu sɛbɛnni de la fɔlɔ i b'a dɔn arabu ka voyelle ye n'a ka di ye i b'a fɔ ko 3 wala 4 a y'o ye bon ka fɔ ka fɛn dɔ fara an dun ka voyelle ye 7 ye bon n'i k'i bɛ 7 sɛbɛn 4 na yadɔ o ka gɛlɛn f'a labanna ka fɛn dɔ tigɛ k'o tugu dɔ la k'o dilan k'o kɛ cogo dɔ ye ka se ka sugu kafa dɔw da ka sanda kafa dɔw ladan arabu sɛbɛnni na mais a nana se yɔrɔ dɔ la a nana gwɛlɛya arabu sɛbɛnni ma k'a fɔ a ka se k'an ka kan sɛbɛn a ka kan yɛrɛ di a wajibira k'o bila san 3 in kɔfɛ ka laban ka tuguw ta in ta tuguw ta in tal'a fɛ o fana bɛ taa se san 3 la tuma na a fana a y'o ka dɛsɛ ye a ko k'ale kɛra kusun ko n jigira an ka kan na kosɛbɛ ko bawo k'a ma se ka sɛbɛn arabu sɛbɛnni la a ma se ka sɛbɛn latin sɛbɛnni la n jiginna an ka kan na tiɲɛ fɔli la o ye laada ye ka kɔrɔ an ka kalanna fɛn o fɛn n'a b'an ka kanko kuma fɔ a bɛ jigin kan de la a t'a fɔ ko ne t'a dɔn dɛ a b'a fɔ de ko an ka kan man siya ale ye min dɔn ale hakili la bɛɛ de ye o ye o ye kalankɛla bɛɛ ka fɔta ye kanko kan k'a fɔ ne ka dɔn ta ma se n'a ye ko kan ka dɔgɔ de bon kan in de tun b'an mago ɲɛ a ka kɔrɔ cɛkɔrɔbaw ye mago bɛɛ ɲɛ a la yalɔ n'an tɛ se k'a fɔ k'o ka dɔgɔ ayiwa karamɔgɔ kɛra kusi wolo min kɛ a nana laban a ko manden sanda dɔ jigira a kɔnɔ ko n'i ye dugu dɔ tuba ta ka taa sigi dugu dɔ kunna ko n'a ma bonya fiyewu ko a laban bɛ dɔgɔya ko ale y'a ye fana arabu sɛbɛnni n'a ka ko bɛɛ a tɛ se ka tugu kan sɛbɛn tugu sɛbɛnni fana n'a ka ko bɛɛ a tɛ se ka arabu kan sɛbɛn k'ale y'a dɔn k'a fɔ kan bɛɛ ni a ka subagaya don ni sɛbɛnni ma lada o kama dɔrɔn a tɛ se k'o ɲɛfɔ n'a y'a ɲɛfɔ a b'a ɲɛfɔ ɲɛ ma min tɛ faamu ko misali la i n'a fɔ ale ye don dɔ la accident ko in faamala fɛ a nana sɛbɛnni kɛ k'a fɔ ko Adama n'a muso den de ye setana ye Adama n'a muso jugu de ye setana ye Adama n'a muso jugu de ye setana ale kɔni y'a sɛbɛn sɛbɛnni na sa k'a da kalanden dɔ nana k'o ma ko k'a ta ka kalan o y'a ta ka kalan ko Adama n'a muso jugu de ye setana ye ale ko k'i ɲɛ b'o de la ko ɲɛ b'o de la ale dun ko de ko Adama n'a muso jugu de ye setana ye nka nin ko de ko Adama n'a muso jugu de ye setana ye yalɔ kuma nin bɛɛ janya ka kan nka pourtant kelen tɛ n'i y'a ma filɛ furu nka a nana sɔrɔ fɛn min b'a kɔnɔ n'u b'u bɔ ɲɔgɔn ma o yɔrɔnin kelen bɛ de muso ani muso a bɛ komi tubabu b'a fɔ ma ko défini ani indéfini arabu kama ko marifatu ni nakiratu tɔgɔ ma lɔn ni mafili de n'i ko muso o ye a kɛlen ma dɔn ye n'i ko muso o y'a kɛlen mafili a bɛ komi ni mɔgɔ min nana an sɔrɔ sisan ko muso ma se yan o kɔrɔ ko yali muso si ma se yan nka n'a ko muso ma se yan o kɔrɔ k'an b'o dɔn o tuma an b'a ɲininka ko muso jumɛn a b'o ɲɛfɔ an ko faranfasi n'i ye nin kalan nin cogo in na a kabako y'a ye karamɔgɔ minɛ ale y'a sɛbɛn de ko Adama n'a muso jugu de ye setana ye nka nin ko Adama n'a muso jugu de ye setana ye a bɛɛ janya ka kan foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ ni yɔrɔnin kelen tɛ o yɔrɔnin kelen de b'a kuma bɔ ɲɔgɔn ma pewu karamɔgɔ ko ja ko baara sɔrɔla an ye nin sɛbɛnniba in bɛɛ kɛ hali bi nin yɔrɔ min filɛ ni nin ma faranfasi a laban bɛ gwɛlɛya a ye misali caman yir'u la min b'a yira k'a fɔ ni accent t'an ka kan na a tɛ ɲɛ kamasɛri ko ɲɛdɔnna o la kamasɛri ko ɲɛɲinini daminɛna a fɛ o la a nana ye o la yala an b'a fɔ ko ka tɔgɔ masere ka seere bila tɔgɔ la tɔgɔmasere fo dɔw y'a tiɲɛ sisan olu k'o tamasiyɛn kuma in yɛrɛ de ko tɔgɔ masere ka seere bila tɔgɔ la jaa seere bɛ kan fana na ni seere yɛrɛ tɔgɔ la o tuma seere bɛ kan fana na o de ni ko sa ko bala i b'a fɔ ko bala
ni ko basi i b'a fɔ ko basi i ye basi min fɔ na a bɛ komi i ye seere de bila a la k'a ni bala bɔ ɲɔgɔn ma bon a nana ye o la k'a fɔ an ka kan yɛrɛ bɛɛ o cogo de ye karamɔgɔ nana o ɲɛɲinini daminɛ baara bonyana kosɛbɛ baara bonyana karamɔgɔ Sulemana yɛrɛ a si bɛ kɛ nin baara in de la ayiwa tuma min ni ne y'a fɔ sisan ko Sidiki Diané ale ne kalan alphabet dɔrɔn na nani Kaba Jabate fana ye kalan karamɔgɔ Sulemana nalen sa ne an nana fɔ don min na o don bɛɛ ne ye ko kalan daminɛ parce que a nana an ka kin na ka na jigin Bunafana Jabi ka so a terikɛ dɔ de tun bɛ yen ko Burama Dumbuya ko Burama Kuruni a nana o de nɔfɛ ka jigin yen o ye Badalabugu ye anw ka kare kɔfɛ dɔrɔn a jiginna yen tuma min Jabikɛ nana fɔ ne ye an taara ka taa karamɔgɔ Sulemana fo an y'a fɔ o don ne ni Alaji Yakuba Kole an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen Kole Yakuba ja karamɔgɔ fana karamɔgɔ Sulemana karamɔgɔ Kole Yakuba karamɔgɔ de ye karamɔgɔ Sulemana fa ye o bɛɛ ɲɛfɔra ne o yɔrɔ la sa nka ne ni Kole Yakuba ka ɲɔgɔn ye ma kɛ nafa ye bon an sigira ka baro de kɛ ale bilasiralen kɔfɛ de karamɔgɔ y'a fɔ ne ye ko nin de ye Kole Yakuba ye yarɔ o yirali ma k'a waati la c'est que ne yɛrɛ fana tun ma Laji Yakuba ye n y'a tɔgɔ mɛn a mɛnna koyi mais n tun m'a ye n'o don tɛ ayiwa o yɔrɔnin bɛɛ ne ye n ko kalan daminɛ n tɔɲɔgɔn dɔ ko ma ko n ka a to kɔfɛ n ko n ta tula kɔfɛ ne tɛ karamɔgɔ nakun dɔn ne dun tun b'a fɛ ka labɛn de ka taa Kanga ka taa karamɔgɔ sɔrɔ yan n'Ala kɛ n'u nana ne sɔrɔ yan ne tɛ se ka o bila kun bɛ ko wɛrɛ ma kɔnɔ ne ye n ko kalan daminɛ o yɔrɔ la karamɔgɔ Sulemana fɛ n ko o y'a sɔrɔ n ye a ye ka tɛmɛ n ye sɛbɛnniw dɔw kalan n ye n ko kalan daminɛ min kɛ Ala kɛ o Bunafana Jabi kelen o fana ye ɲɛ yalaba ye quoi ja ale fana ye n ko kafa fɔlɔ ni filanan sɔrɔ yɔrɔ dɔ ale y'o san an nisɔndiya fɛ o ko ne ma ko jɔnkɛ ko n bɛna nin di la k'o bɛ kɛ ne ta jɔyɔrɔ ye ne ko ayi n k'o tɛ jɔn jɔyɔrɔ bɔ de i kɔni b'o di yan ma nka a t'i jɔyɔrɔ bɔ a ye kaba 2 di ne ma ka kalan daminɛ karamɔgɔ Sulemana fɛ o yɔrɔ la bon fo ka taa se karamɔgɔ Sulemana donna yan an bɛ se k'a fɔ 77 voilà a donna yan 77 bawo a ye san 5 de kɛ yan bon san 5 in kɔnɔ ne ye n ka ko tɔ kalan fɛ sa awa a ye n kabakoya quoi a ye n kabakoya kosɛbɛ bon n ye kuma dɔ fɔ kuma in fɔli ye wajibi ye i b'a dɔn farafin dalen tɛ farafinya la quoi n'i ye jalamugu minɛ misi kun na k'a fɔ farafin ye ko karamɔgɔ misi a bɛ sɔn o ma nka n'i ko farafin dɔ ye ko dɔ dilan a b'a fɔ ko farafin tɛ se ka fɛn dilan bon n'i ma da i yɛrɛ la jɔnni bɛna da i la mɔgɔ bɛ da i yɛrɛ la de mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka da i la bon an ye ko kalanni daminɛ karamɔgɔ Sulemana fɛ o cogo la fo ka taa se a taali ma nka karamɔgɔ yɛrɛ Sulemana nana fɔ n ye don dɔ la a ko i ye n ko dɔn kaban ne ko n y'a dɔn ko i y'a dɔn parce que karamɔgɔ nalen tile yan an b'a ye sɛbɛnni de la n'a tɛ sɛbɛnni la dɔrɔn a bɛ sɛbɛnni la a b'i sigi ka sɛbɛnni kɛ k'i nɔgɔma ka sɛbɛnni kɛ k'i da kɔnɔ ka sɛbɛnni kɛ n'a tɛ sɛbɛnni la dɔrɔn a bɛ sɛbɛnni la n'a tɛ sɛbɛnni la a bɛ sɛbɛnni la bon o cogo la gɛlɛya kɛra sɛbɛnni ko in na karamɔgɔ a don ne tun bɛ Madrasa Joliba membre dɔ de ye ne ye a membre fondateur yɛrɛ nka ni arabu sɛbɛnni ni fɛnw nana dɔrɔn an b'a di denmisɛnw bɔ u b'a sɛbɛn mais n ko sɛbɛn min nalen nin kɛlen ne de jarabi ye o bɛna di jɔnni ma k'o sɛbɛn fo n yɛrɛ k'a sɛbɛn ni m'a sɛbɛn fo n k'a sɛbɛn de sɛbɛnni nana gɛlɛya k'a sɛbɛn bawo mana dossier fɛn fɛn y'a bolo kabako kow don a bɛ kabakoya f'i a dun tɛ yɔrɔ si n'i m'a sɛbɛn f'i k'a sɛbɛn ne taara karamɔgɔ sɔrɔ don dɔ la n ko n ko karamɔgɔ n ko fɛn in sɛbɛnni ka ca dɛ a ko k'a ka ca n ko i ma fɛɛrɛ sɔrɔ a la a ye ne jaabi nɔgɔya la ten dɔrɔn ko n ye fɛɛrɛ sɔrɔ a la fo ka ne nisɔndiya sa bon ne jɔlen tora a kɛra komi a bɛna ɲinɛ ne kɔ ne ko karamɔgɔ n ye fɛɛrɛ jɔn sɔrɔ a ko ka sɛbɛn ko n'i m'a sɛbɛn fiyewu ko f'i k'a sɛbɛn de a ko kana tulonkɛ nin na a sɛbɛn ne dɔgɔkɛ nin tun bɛ Kanga a ye sɛbɛnni ma bila dɔɔnin ne taara Kodowari ka n dɔgɔkɛ to yen ɲininkali minnu kan ka kɛ la o bɛɛ taara ɲɔgɔn sugu la ale kan a bolila ka taa sɔrɔ Kodowari o tuma n'i ma nin sɛbɛn o ɲininkali bɛɛ bɛna jigin i kan yan e mana boli bon ne dun bɛ yɔrɔ min na sisan sansuma selen don ni ne sara sa i bɛ taa jɔn ɲininka karamɔgɔ e ko ne yɛrɛ ma ɲɛji kunkurunin bɔ o yɔrɔ la dɛ a ko a sɛbɛn de y'i sɛbɛn yɛrɛ la k'an sɛbɛn don sɛbɛnni ma yɔrɔ an ye fɛn caman sɛbɛn surtout a nana ne bila baara dɔ la o de tun ye ko kitabu minnu b'a bolo n'o sɛbɛnnen bɛ n ko la ko n k'o yɛlɛmɛ bamanankan na karamɔgɔ ale b'a fɛ ka fɛn dɔ ɲɛdɔn i b'a dɔn sɛbɛnni nin an ka jamana an b'a dɔn bɛɛ bɛ kuma i ka kan cogoya de la ni Gwanadugu ka kuma la sisan an b'a ka kuma mɛn ka tila k'a dɔn k'a bɔra Gwanadugu kosɛbɛ bon ni Wasolo ka kuma la sisan an b'a ka kuma mɛn ka tila k'a dɔn k'a bɔra Wasolo de bon anw fɛ o ye tɔnɔ 2 de ye ni mɔgɔ kumar'i ye i y'a ka kuma mɛn ka tila k'a dɔn a ka kuma kɔnɔ k'a bɛ bɔ nin dugu in na o ye tɔnɔ 2 ye mais dɔw b'o kɛ gɛlɛya o tɛ gɛlɛya fiyewu diɲɛ kan bɛɛ bɛ ten
hali maga arabu ni maroko arabu ni kuma na iba don be bo maroko de o ta angele ga gbele ayo bon o fe nu ba kitabu min dira ma ko ne ka sebe be sebe man ga kandila tisa ne bi no de yelema be man ga na karamo anyi gbele ya sala ko sebe ya kaun ka shani nyo me o dona ne re hakili ti mi o de ko ba man ga chiele ne man ga kai o ti ne ga hakili nga ana na fe se ga damne ana na fe mare mi no o sinai o mi o sinai o koro ko ana na ye ko ja man ga re de tai kai nga afana tundo kalama ne re ni mi en ko kala nyom so ti ka doy o ko ni ma dondo la ko ni sebeli ntara sigu ku bi kere o le man cha be koro ale ta fuma kero ne kon ma se ka fe fo mais ana se kangwe ma to ne to ko ma ko grammaire nahaw an sero ma to mi ale yere ko sa ba fa mo wasila ako ko karamo ko kaba ko de ni ja man gawde tay kan ni ko man gawde tay kan e yo ja mi fo ne fa ne ta fo ka koro ko ngo ja man gawde tay kan bo jaaye ko korodon go fele ni ko korodon ko fe iba fo ja ko ko tin aji to do la ja atete bon barai ka bo karamo so comme yeni ni galmi kessa ka ko yale ne ngode fo san ka karamo yalo anyu jabe ka ba o korode ko ne ko kala mo do fe san karamo so kana hal ma chamando karamo so manan na tamna nya kala ne ndamina fe ka ta si fo yala la fale yala ko bise ne ato be ka sebeli yala de ne kan ko kala fa ngai bon ni nyege lera mi karamo so kana bulu wo mene kanu sebe ni mbanu la misaya la bala je abo se ma bet dore ni manema so ka fa flamne bo gole ado tumbe o don wo kala no shamandro ni kala mo ke kelin sebe nu na ro singa ku bita foto go mi na aso foto go bi rate nu na mene ku bita sebe a foto ko bi de kun ibolo esa ibolo de bo bu singa teme no o kele ni kala mo bani ga sebe li ka fa kelin pe babul ni yo mene ka ta ya do ko juge bo ne ma so ma ne kon be ka fa mina bolo ni taro sebe ka ban me do se gama hal dundo ay flari yang bay nga kana ke flanga ka to kelema ni mana la asma do me ko ayala ba se ngo se bari yeli akara ne fen chogo ya de la anya yi ka to madrasa franco arabula president o tonde o tonte be ko union culturelle musulman ndat mo o tonane ka quartier folo tara 1959 quartier folo tara ne fe wala donc akome ana na arabu de no fe kala yoro la mais ana na ko fana ye an kala mo mi an kala na fana ya fo kan kan jija ko ina o jija to la ma se ga ina ka ta do mo kabla bila nana ina na ko dro ko mesi no dero tellement fait akaba ko kabo to mina akaba ko kabo ay sebeli ke wala ka an ga jamana do fo sebe ka dine o sebe ka lonia o sebe no e siasi ay wa kala da fana sebe hakil be fe fena sa no e do fo no e sari ko fana anyol be yabulu pese akitabu lalente ke bitasa i bolo de bala sima ni ma so mandro ko kitasro bon baragole ramulu fuka se adananga una na fanye ko ambe ko do ngobala lawo yalla sa sabu ko kala na fet mamna ambe femun do abe farafina femunde ibado farafini nya fi sa ko farafin dalite farafin hala dalen kalen to min anana do nye fofo mo ko masera ka daula aywa o sefe una na fanye ko awka ko ye ka ko ja awbe ko do amma do ko ambe ko do ngoy mo do ya fanye Ousmane fana ya do ko ja an fana be do bon bare ndam lo chokola parce que ani association de la ran fait de 1985 ka to da ko mande yele ya de o koro ka ni femu ni o de na yele ke mande ka kabla kaneka mais ko fe mo do na jo ma o ko to ko se arasial arasial c'est de ko ya wolo mo parce que mande ngot me mo wolo menen do kono ka soro atinto menen kono ko do be tumbe mande jati kaba ronde hankere be bi ka jati ko ka soro ja to nyama fiu nu ko se arasial bon ni ko kiye cheble mbaye ni mo ko chef mbade ye so mo ta mo bane bu nyabi la de anyo to ka ton to ele maka to da ko mouvement culturel pour le développement o de kala to nga anya to da nga candidat folo ka fo ko lonia la ma yirwa kama o so la ko le ele matu kana o ko na to be fotma do la do ba ko atlene se atlene ndugo a foranta atlene de la ka so kana wala ta du lenda ka akara to wala bo bara ngoni kera o chola karango ne ko ma nyon ka ba ko fly ma nyon ko fly o asro ko sha mountain na lonna do na karango nyi ga londo fa ngere be joro
ko karamɔgɔ Sulemana an nana ɲininka de olu ye université baw karamɔgɔw de koyi an nana ɲininka arabu sɛbɛnni bɛ lahara ko fɔ tugu sɛbɛnni bɛ diɲɛ ko fɔ e ta in bɛna jumɛn fɔ sisan ayiwa o ko a ma tuguni ko karamɔgɔ e ta ko nin an bɛ fɛn minnu kɛra tubabukan na kumaden minnu b'a la ni olu kɔrɔ bɛ tubabukan na o kɔrɔ sɔrɔ ko anw ka kan an kɔni nɔfililen b'o dɛ a ma da n'a bɛ sɔrɔ a la karamɔgɔ ko k'o tɛ baasi ka aw nali ɲara a bɛnna kosɛbɛ aw de ye université karamɔgɔbaw ye anw denw mana kalan kɛ n'u sera université la an b'a fɔ ko an denw kalan na dɛ ko aw ka kalan sera université la aw kɛlen o université karamɔgɔ k'i m'a dɔn ko ye koba ye sa ko nka aw ye ɲininkali min kɛ a bɛnn'a ma an dama de bi yan n'o tɛ maloya ko de don ni aw ko arabu sɛbɛnni bɛ lahara ko fɔ ko tubabu sɛbɛnni bɛ diɲɛ ko fɔ n bɛna aw ɲininka ɲininkali dɔ la nka o tɛ ɲininkali kɛ n b'o fɔ aw ye dɔrɔn de parce que n t'a fɛ k'aw ɲininka o la ni mɔgɔ min y'a fɔ aw ye sisan ko pape bɛ Rome k'a bɛ ala bato k'a b'o bato kɛ arabukan de la wa aw tɛna se ka n jaabi la n yɛrɛ t'aw ɲininka o la bon ni mɔgɔ min y'a f'i ye ko Iraki ninnu ni Liban ninnu fɛ olu fana bɛ yen bon olu fana b'u ka ala batow n'u ka lɔnniya kɛ yali u b'a kɛ an'u ka jamana jɔli yali u b'o kɛ tubabukan de la wa aw tɛna se ka n jaabi o tuma aw k'a faamu k'a fɔ lɔnni tɛ na ko wɛrɛ kama lɔnni bɛ na ko bɛɛ de kama a k'o faamu o y'o yɔrɔ ye o tɛ ɲininkali ye an b'o yɔrɔ to yen fɛn min ye kan minnu bɛ sɔrɔ tubabukan na o tɛ sɔrɔ an ka kan na sa ne bɛna aw ɲininka yali aw delila ka livre dilan wa an ka ko ninnu kan ko k'u ma livre dilan ko mun y'a to a mun ma kɛ o ko karamɔgɔ k'an m'a masɔrɔ de ale ko ayi ko ne ma sɔn o ma n tɛ sɔn o ma k'a fɔ an m'a masɔrɔ parce que diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si tɛ yen min ka métier ye livre dilan ye k'a fɔ karisa ka baara de ye livre dilan ye a bɛɛ b'i to ko dɔ de la k'o ko ɲɛdɔn ka sɔrɔ ka livre dilan o ko kan k'o ɲɛfɔ mun de y'a to aw m'a masɔrɔ aw dun bɛ ko dɔ la kaban karamɔgɔ k'an bɛ kun min don a la ko y'o ye ko ne tɛ sɔn o ma nka n bɛna a kun fɔ aw ye a y'a jija a k'a faamu a kun ye mun ye aw delila ka bigi ta ka papiye ta k'aw b'a fɛ ka livre dilan aw delila k'o kɔni kɛ u ko k'aw delila k'o kɛ k'aw labanna ka papiye da ye ka bigi da kan gɔngɔn nana da la fɛn ma se ka kɛ ko a kɔrɔ ye min ye aw tɛ farafin ko si kalama tubabu bɛ n'aw ko aw bɛ tugu livre dilan tugu ko dɔ kan sa i b'a sɔrɔ livre kɛmɛ kɛmɛ dilanra o bɛɛ kan olu tilara o la aw place tɛ yen aw place ye yan min ye aw tɛ farafin ko si kalama donc n'aw ko aw bɛ livre sɛbɛn farafin ko kan fɛn t'a kɔnɔ aw tɛ se ka livre sɛbɛn o de y'a to bigi dara papiye kan a k'o jɔra ye karamɔgɔ Mamudu Banba tuma korona ayiwa sɔgɔmada soli ka bɔ ko fila sɔgɔmada kelen gɛlɛya b'o ko la o la an bɛ bi taa fɛɛrɛ kɛ k'a jɔ yan nɔ nka an bɛ layidu di an filɛbagaw ma k'a fɔ dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ nin tɔ dafa ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔw ye kɔrɔfɔ laban ni sigili in na Banba kɔrɔfɔ laban wɛrɛ t'a la n bɛ min fɛ anw ye nin fɛn in kalan karamɔgɔ Sulemana de ka baara de don an y'a kalan an ye lɔnni sɔrɔ waati kunkurun min kɔnɔ o ye fɛnba n'i y'o ɲɔgɔn ye i b'a fɔ i badenw ye a ka di ne ye de mɔgɔ minnu ye arabu kalan u k'u jija ka ko kalan mɔgɔ minnu ye tubabu kalan kɛ u k'u jija ka ko kalan a taabɔlen tɛ k'i ye tubabu kalan min kɛ ko n'i y'a kɛ k'i b'o dabila o ko tɛ n ma mɔgɔ si ye ban k'a fɔ ko lɔnni 3 ni 4 b'a la ko o kɛra tiɲɛ ye ne m'o ye ban n'i bɛ fɛn dama dama dɔn hakili la o de ka fisa ka tɛmɛ fɛn kelen dɔ kan bon a kana kɛ a ye hakɛ to ɲɛ kelen ka diɲɛ ye ale b'a ye fan kelen de fɛ bon ni lɔnnikɛla ye lɔnni ye fan kelen fɛ an mago min b'a la u ma sɔrɔ fɔlɔ ne b'a ɲini u fɛ de an k'an ko kalan ko ma kabalen don kosɛbɛ kabi an baara wulila ka taa 1985 ma ka na bila bi la an b'a yirali la mɔgɔw la mais hali bi kalankɛla dɔw ko an man ko n ko dogolen b'an bolo de ne tɛ o kuma kɔrɔ dɔn quoi kuma dan ye ka se sigi arajo la k'i sigi télé la ka fɛn ɲɛfɔ n'a fɔra ko dogolen hali bi olu de b'o ɲɛdɔn sa ne t'o dogoni ɲɛdɔn kosɛbɛ ne bɛ ladilikan min fɔ o de y'o ye quoi Banba ayiwa an filɛbagaw an bɛ aw bɛɛ fo k'a fɔ nin de kɛra aw tulo garijɛgɛ ye ka bɛn ni tuma yɛrɛ seli ye ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko Ala ka sigili wɛrɛ yira an na aw ni jɔ Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban ka taama karamɔgɔ Mamudu Banba an bɛ i fo ka Sirifula Jakan filɛbagaw ka aw bɛɛ fo ni ka aw barikada aw ni jɔ Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na